Kunu tarata don kalo tile 11 kɔnɔna la san 2025 la Lord Machiavelli ko Ala y'ale ka kalifa minɛ la ka sabu kɛ fɔnkɔɲɔgɔnya dɔ senfɛ Bakɔjikɔrɔ ni Ase la. Kibaruya minnu sera ma olu y'a yir'an na k'a fɔ ko Abdulayi Makalu n'o o y'a tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ ye nka a dɔnkilida tɔgɔ o ye Lord Machiavelli ye. Ale ye funankɛni ye funankɛni min n'a donnen don seko ni dɔnko kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya arabu sira fɛ. Kibaruya fɔlɔ minnu sera ma olu y'a yir'an na k'a fɔ ko ale kɔni wulila ka taa Bakɔjikɔrɔ ni Ase la ka taa patɛrɛ san. Tuma min na ale kɔni sera yen nɔ ko a y'a yira patɛtigi la k'a fɔ ko jaba kana k'a ka pate kɔnɔna la. O senfɛ patɛtigi kɔni y'ale ka pate suma ko a ka pate dira ma nka ko a kɔni m'a lajɛ n'a sɔrɔ jaba kɛra kɔnɔ walima a ma k'a kɔnɔ. A taara a tilara ka segin ka na fɔ patɛtigi ye ko jaba kɛra a ka pate kɔnɔ ko patɛtigi y'a ka pate minɛ. Kunnafoni minnu sera ma olu de bɛ k'a yira k'a fɔ hali bi ko ani min ye nin pate feerela in ye o kɔni ye kuma sama u ni ɲɔgɔn cɛ fo ka na kɛ fɔnkɔɲɔgɔnya ye. O senfɛ a yirala k'a fɔ min ye patɛtigi kɔni denw ye ko olu kɔni tun bɛ nin kɛnɛ in kan. Olu kɔni n'a wulila ka kumaw sama ɲɔgɔn cɛ fo a kɛra kɛlɛ ye. Hali bi kunnafoni minnu sera ma olu y'a yira k'a fɔ ko o de senfɛ min ye Lord Machiavelli ye ale kɔni y'a ka mobili ta ko mobili in kɔni ye sera patɛtigi ma fo ka patɛtigi kɔni jogin nka an kɔni t'a dɔn walima a y'a kɛ a ye tugu de wa walima a kɛra kasara de kɔni ye a bolo n'a ma dabɔ a kama maa kɔni t'o dɔn nka kunnafoniw kɔni na a yirala k'a fɔ ko waleya in kɛra tantɔ de. O senfɛ ale kɔni ye mobili ta nka min ye jama kɔni farantan ye o kɔni sera k'ale minɛ k'a bɔ a ka mobili kɔnɔ o sɔrɔla k'a ci kosɛbɛ fo k'a da jeli la. O senfɛ u y'a cɛ ka taa n'a ye kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ yen ko ale kɔni ka kalifa kɔni minɛra la. Lord Machiavelli ale ye funankɛni ye min ka dɔnkiliw kɔni dɔnna kosɛbɛ dɛ nin wagati in na sabula a ka dɔnkili caman bɛ yen nɔ olu kɔni ye diɲɛ namu i n'a fɔ un autre malien américain gangster écrivain walima fili a n'a ɲɔgɔnna caman o kɔni ka di maaw ye kosɛbɛ wa an bɛ wagati min na bi Lord Machiavelli ale ye funankɛni ye dɔnkilida kɔni milieu kɔnɔna la a kɔnɔnen don kosɛbɛ denmisɛnnin caman fɛ sabula a ka concert la minnu bɛ kɛ i n'a fɔ place de cinquantenaire la stade du 26 mars la walima CICB yɛrɛ la olu b'a yira k'a fɔ ko jama kɔni b'a nɔfɛ kosɛbɛ sabula o concert ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni fara min ye nin funankɛni kɔni kanubagaw ye ni a bɛ f'o ma wa ka fanu olu kɔni wulila sɔrɔ ka Bakɔjikɔrɔ ni golf kɔni siraw tigɛ sabula ko min ye nin arapɛri ye ko ale yɛrɛ dagayɔrɔ bɛ golf de la nka a kɔni kun nana pate san na Bakɔjikɔrɔ ni Ase de la a kanubagaw kɔni diminen don u wulila k'u ka nisɔngoya kɔni yira finitigilakaw olu kɔni wulilen don walasa u bɛ se ka ni makofɔlen ninnu kɔni na sabati cogoya min na. Ayiwa an kɔni ye nin kibaruya fɔlɔw de kɔni sɔrɔ nka ni kibaruya mun bɔra la hali bi sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na finitigilakaw fɛ nin ko in yɛrɛ kɛra cogoya min na mun de nana n'a ye jɔn de jo b'a la jɔn de jo t'a la an kɔni bɛ wagati min na bi an t'o dɔn fɔlɔ nka min ye Lord Machiavelli ye ale kɔni ka kalifa kɔni minɛla la an bɛ dugawu kɛ Ala ka badabadali nɔgɔya ye kɔfɛ sɛgɛsɛgɛli ninnu kɔni hukumu kɔnɔna la ni min bɔra la an bɛ segin k'o da aw bolo kan.